An balima bamanankan mɛn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan foli ani waliɲuman dɔw bɛ ka taa aw bɛɛ lajɛlen ma fo yan fo aw sigiyɔrɔw la aw bisimila aw ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen kɛnɛ kan min bɛna walawalali caman k'aw ye Mali kibaruyaw ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la. Mali minisiri min ka cɛw bɛnnen don jagoko ma an ka jamana kɔnɔ ni ale ye jamana gouvernement o ka babu sentigi Abdel Karim Konate a ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi sen kan arabadon minisiri dagayɔrɔ la primature kunnafoni di kɛnɛ in sen fɛ walawalali de kɛra ka ɲɛsin jamana minisiriw olu ka sigiw ma ani ka labana ka baarabolodalen minnu ni o bi an ka jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita a n'a ka gouvernement jamakulu bolo ka ɲɛsin Mali jamana ma walawalali kɛra olu fanaw kun kan. Amadu Kamara Ibrahim Kulubali Sherifila Jabarani so tɔgɔ la an k'u ka sɔrɔlenw ɲamada. Mali minisiri min ka ca bɛnnen bɛ jagoko ma n'ale gouvernement ka babu sentigi Abdel Karim Konate ka kɛɲɛna ka wuli ka jɔ ye a y'a kanu dɔgɔkun o dɔgɔkun ani kunnafonidilaw ka sigi ka baro kɛ ka tila ka faamuyali d'u ma jamana taabolo ani minisiriw ka ladalɛsigi min bɛ kɛ babu senba minnu bɔra o kɔnɔ k'o walawala kunnafonidilaw ye. Ok, an balimaw an tilenna hɛrɛ la Ala m'an sira hɛrɛ la donc bi araba n'o ye kalo tile 19 ye conseil des ministres a sigira jamana ɲɛmaa bɛ tagama la a taatɔ a y'a yamaruya k'a fɔ premier ministre n'o ye Abdoulaye Idrissa Maïga ye o ka conseil des ministres boloda conseil des ministres nin kan ka se ka kɛ sɛbɛn caman tun bɛ yen ani sariya bolo caman tun bɛ yen olu bɛɛ o kumaw kɛra conseil des ministres nin kɔnɔ bi mais n b'a fɛ k'an da don a belebeleba saba la o fɔlɔ o ye min ye a bɛ fɔ min ma état d'urgence o ye de ye ka fanga di an ka gouverneurs ma an ka kɔlɔsibagaw ma an ka maires ma min b'a to u ka baara kɔnɔna la u ka sariya bolo dɔw ta min b'a to an bɛ min yela bi ni wagati damadɔ ninnu na n'o ye binkani ninnu ni ka wuli ka taa mɔgɔw sɔrɔ u ka sigidaw la k'u faga ka ko dɔw kɛ minnu bɛ mɔgɔw lanjaba donc état d'urgence ta kun ye ka sariya bolo di minnu ka baara de ye ka an lakɔlɔsi minnu ka baara de ye ka i ɲɛsin jamanadenw u ka lafiya ma k'olu dɛmɛ u ka baara kɔnɔna la an y'a ye k'a fɔ hali bi an kan ka segin état d'urgence nin kan tuguni o de kama bi conseil des ministres la état d'urgence tara tuguni fo tile 10. Minisiri ka fɔ la u ka ladalansigi sen fɛ kɔrɔfɔba minnu bɔra a kɔnɔna na ni maa bɛ se k'i hakili to la o de kɛra état d'urgence o bilali sen kan kura ye min bɛ taa se tile 10 ma ka sababu kɛ lakanabaliya ani banbanci kɛwalew minnu bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan yaasa fɛɛrɛ ka sɔrɔ o la. papier wɛrɛ tara bi a ka kan k'an da don la aw yɛrɛ b'a dɔn kɔrɔnfɛla ni a kɛlɛ min bi sen na n'a banna n'an ye accord signé président Hamina ko ba dɔ ye min ye bi o de ye k'a fɔ fɛn fɛn bi se ka accord ni a sɛbɛnciya k'a baara nɔgɔya an k'o siraw tagama a yɛrɛ ye conseil des ministres fɔlɔ min présider n'o kɛra karidon tɛmɛnen a ka kumakan baw kɔnɔna la a fɔlɔ kɛra o de ye a y'a yira premier ministre la a bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ min b'a to accord min signena a ka lawaleya a y'an bila o baara la o dun kɔnɔna la a y'a jateminɛ k'a fɔ min ye autorité intérimaire ye a sera ka sigi dugu dɔw la mais hali bi gɛlɛyanin dɔ b'an bolo Tawudeni yan fan fɛ ani Tɔnbɔkutu yan fan fɛ donc o gɛlɛya ninnu olu ɲɔnili o sira dɔ ye k'a fɔ hali bi mɔgɔ o mɔgɔ ni kɛlɛ in i da donna la cogo dɔ la a dilantɔ kana kɛ mɔgɔ si kɔ donc o de sababuya la bi décision dɔ tara a bɛ fɔ minnu ma conseil spéciaux n'olu bɛ gouverneurs kɛrɛfɛ olu dɔw kun sugantira ka ban ka tɛmɛ mais an y'a yira k'a fɔ mɔgɔ dɔw y'a yira k'a fɔ sugantili kɛra olu nimisi ma wasa a kɔnɔ donc hali bi gouvernement pour que hali bi ka kɛlɛ nɔgɔya ka fɔ ɲɔgɔnkɔ nɔgɔya an ni ɲɔgɔn cɛ an ye conseil spéciaux dɔw nommé Gao, Tɔnbɔkutu, Tawudeni ani
Kidal. Donc o belebeleba fila o fana décision tara a kun ka kan an k'an da don la ka ɲɛfɔli k'a ye o la. Ni barodala sigi gouvernement ka babu sentigi ani kunnafonidilaw ni ɲɔgɔn cɛ n'a bɛ kɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun a bɛna kɛ sababu ye walasa sanga ani wagati malidenw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ka tɛmɛ ni kunnafonidilaw ye u ka bɔ jamana taabolo kalama ani waleya minnu bɛ tala an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ k'u ladɔnniya o ko bɛɛ lajɛlen na sanga ani wagati. Tile 48 o tɛmɛnen kɔfɛ kɛnɛya tigilamɔgɔw ka baarabilancarina walasa yɛlɛma u bɛ se ka don u ka taabolo caman na bɛnkan sɛbɛn dɔ o bolonabilala kɛnɛya lafasajɛkulu ani Mali jamana gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ ka bɛn ni kari don ye kari tɛmɛnen jateminɛw y'a yira k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi n'i taara dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ baara bɛ ka kɛ a ɲɛma Tata Ture a n'a ka jatala Samba Traore u wulila ka wuli ka jɔ kɛ ni ka sɛgɛsɛgɛli kɛ k'o koɲɛw sidɔn an ka jɛ an k'u ka sɔrɔlenw lajɛ. Kɛnɛya tigilamɔgɔw ka lafasajɛkulu n'o ye syndicat national de la santé u ye bɛnkan sɔrɔ u ni jamana gouvernement kura ni ɲɔgɔn cɛ min n'a kɛra sigi dɔ senfɛ n'o ye conférence de presse ye o min n'a sigira sen kan araba tɛmɛnen a kɛnɛ yɛrɛ sigira baarakɛlaw ka soba la gɛlɛyaw kun tɛmɛna u ni gouvernement kɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ min ma se ka bɔda d'u ma u ka gɛlɛyaw kɔnɔ ka aw ladɔnniya k'a fɔ grève in yɛrɛ sigira sen kan kabini marisi kalo tile 9 tɛmɛnen nka an bɛ don min na i ko bi dan sigira o baarabila la kari don avril kalo tile 16 san 2017 baaraw daminɛna kɛnɛyaso fan 12 bɛɛ lajɛlen na o min n'a kɛra tare Mali jamana gouvernement kura ani kɛnɛya tigilamɔgɔw ka lafasali kɛ jɛkulu bolo n'o ye syndicat national de la santé. Bon n'i y'a jate minɛ an tun bɛ fɛ ka min farankan min kɛ an y'a nimisi wasa sɔrɔ la n'o ye musaka ta fan fɛ ne b'a fɔ o ma ko prime de fonction spéciale an y'a dɔ sɔrɔ la o y'a an ka militant wasa kosɛbɛ. N'o bɔra ye ayiwa an ka mɔgɔ minnu kan ka taa fonction publique la ayiwa an y'a garantie sɔrɔ olu koɲɛw kan ka ɲɛnabɔ ayiwa min ye musaka minnu bɛ di n'o tɔgɔ ko ristournew ye ayiwa minnu u tun bɛ fɛ ka menace min tun b'o ko kan u tun bɛ fɛ ka o bɔ a ma ayiwa o seginna o bɛ non seulement minnu b'a sɔrɔ mais maa wɛrɛw bɛ yen nɔ minnu tun t'a sɔrɔ n'o ye CCRF ni a ɲɔgɔnnaw ye olu bɛɛ b'a sɔrɔ sisan. Nin baarabila min n'a kun bolodara kɛnɛyasow la a kɛra degun ani ɲɛni ye jamana kɔnɔdenw ma o kadara kɔnɔ kɛnɛya tigilamɔgɔw ka lafasali jɛkulu ma kanu fewu ni ɲɔgɔnna wale ka kɛ tuguni an ka jamana kɔnɔ. Baara sigira a cogo kɔrɔ la a sigira cogo la cogo min yɛrɛ ye cɛsiri ka bon ni kɔrɔlen ye. Alors grève in kɔnɔna na comme an y'a fɔ cogo min na alors jamana in tɔɔrɔ y'an bɛɛ ta ye a hɛrɛ fana y'an bɛɛ ta ye alors mais c'est vrai i ni kumaɲɔgɔn cɛ an y'o fɔ ka kɔrɔ an bɛ sigi o kuma kelen kan alors an ka yan sigilen don ɲɔgɔn lamɛn ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya ka ko to ɲɔgɔn ta la ka da ɲɔgɔn na quelque part ni danaya tiɲɛna dɔ fan fɛ o fana bɛ na ni gɛlɛyaw ye dɛ sinon c'est vrai syndicat national ni FESISAM ka grève ni jɔra alors parce que c'est vrai gouvernement a dɔ kɛ mais syndicat de caman kɛ parce que syndicat gouvernement kura min nana o ko vraiment min tɛmɛna an ka tɛmɛ o kan mais olu minnu bɛ yen bi an ka da o fana na alors u ti fɛn fɔ u ti se ka min kɛ donc ala y'a kɛ an dara ɲɔgɔn na u ye engagement dɔw ta min bɛ se ka kɛ sisan o kɛra o layidu fɔra olu baaraw daminɛna mun ti se ka kɛ sisan u ye layidu ta donc an fana bɛ sigi k'o lajɛ donc an bɛ dugawu kɛ halisa ala k'a to u ye layidu min ta u ka se k'o bɔ a sira fɛ c'est vrai grève kɔnɔna na mɔgɔ dɔw degunna alors o degun fana grève c'est un droit mais i y'i kɛ cogo cogo wajibi hali n'aw ye service minimum assuré aw ka degun bɛ se dɔw ma o ye ko yɛrɛ n'a taabolo ye o n'a ta bɛɛ an ti ban an balimaw don an sinjiw don an sigiɲɔgɔnw don an fa n'an baw de don an bɛ hakɛto ɲini kɛ jama fɛ mais jama fana k'a dɔn k'a fɔ ban tɛ o tun ye kow n'a taabolo ye. Ka aw ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛya tigilamɔgɔw ka lafasali kɛ jɛkulu y'a ɲini jamana gouvernement fɛ u k'u janto u yɛrɛ la sabula layidu tali a n'a waleyali olu ka jan ɲɔgɔn na faamuyaliko ɲuman u b'o ɲini jamana gouvernement fɛ u ka layidu dafali la. O de b'an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw ma Musa Fɔnba a bɛ walawalali k'a ɲɛ an ka bi sɔrɔlenw ɲamada.
Algérie jamana kono kalata labɛnni jɛkulu ye a jira k'a fɔ wasadensigi kalataw minnu bɛna kɛ mai kalo tile 4 san 2017 ko a ɲininen do fanga ɲini jɛkuluw fɛ musolakaw minnu bɛ kɛ musobɔ ye ka wasadenya ɲini jaw minnu bɛ taratara bɔlɔn kɔnɔ ni u k'a ma ko affiche u kunkolo ja ka ye a ka tamasiyɛn wɛrɛ kana taa kɛ a la haute autorité pour le suivi des élections ni o ye kalata labɛnni jɛkulu ye o y'a jira k'a fɔ nin wale min bɛ ka kɛ Algérie jamana kɔnɔ an balakaw olu kɛtɔ ka wasadenya ɲini olu jaw ti ye bɔlɔnkɔnɔnaw na ka sababu kɛ ko hakilina wɛrɛ ko yen ti kɛ ni a ye ko bari sabu k'a da kan ko ni jamana sariya bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ jamana yɛrɛ a sariya sunba o kɛn tɛ ka u daga u ka dalu ye min ye o ye an balaka ninnu minnu bɛ ka kɛ musobɔ ye ka wasadenya ɲini maa dɔw de ka danaya bɛna da u kan i bɛ se k'i ka danaya da maa kan i tɛ maa min yeli dɔ cogo jumɛn kalata labɛnni jɛkulu ye a ɲini sigida ɲɛmaayasow ɲɛmaaw fɛ ani minisiriso min ɲɛsin bɛ jamana kɔnɔna koɲɛw ɲɛnabɔli ma u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi ka nin yamaruya in k'a don jamana fandan 4 bɛɛ lajɛlen la Algérie musolakaw ja a ka ye u ka tamasiyɛnw sanfɛ bɔlɔnkɔnɔnaw na nka jɛkulu min bɛ wele ko mouvement de la société pour la paix ni o ye foroba tɔn bolofara dɔ ye o ɲɛmaa ye a jira k'a fɔ hakilina min dara kalata labɛnni jɛkulu fɛ ko jɛn tɛ kɛ ni a ye ka sababu kɛ jamana yɛrɛ tabiya arabuw ka laadakow ni diinɛ ko a man di olu ye musolaka kunkolo ja ka se ka ye bɔlɔnkɔnɔnaw na u nɔrɔnɔrɔlen ko u ti jɛn ni a ye hali n'u b'a samaden ka taa se fɔ kiiri bina k'u kan k'olu labɛn bɛ k'o kɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ maa 27,000 ani maa 250 ani 1 ni 550 ni 3 ɲɔgɔn na olu de kan ka taa wasaden 460 ani 2 sugandi k'olu bila wasabulon kɔnɔ u tɔgɔ la o kalata o bɛ kɛ san 2017 in mai kalo tile 4 nata wa yɛrɛmankutu baaraw kɔni daminɛna ni avril kalo in yɛrɛ la ka ban. walasa fɛɛrɛ dɔ bɛ se ka sɔrɔ gwɛlɛya la gwɛlɛya min bɛ farafinna jamana damadɔw kun kan jamana 37 ɲɔgɔn na minnu ni olu bɛ kɔgɔjidaw la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna walejugu tigilama minnu bɛ taa ŋwara da kurun na kwaji sanfɛ ni u k'u ma ko piratiw olu bɛ se ka kɛlɛ cogo min o de kɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kunba dɔ ye Nigeria duguba la Abuja walasa hakili jagabɔ bɛ se ka kɛ jamana 37 ninnu fɛ olu minnu bɛ kwajidaw la ni sanga ni waati u ka kurun ŋwara bɛ da u la manganiya jugutigiw fɛ piratiw mamina ni u b'a fɛ ka don ni u ka marasandeziw ye jamanaw kɔnɔ walikɛlɛ jamana ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ mataamatɔ Nigeria jamana kunnafoniw ye a jira k'a fɔ ŋwara daba a ka kuru la o sɛbɛ kɔrɔ bonyana kɔsada in na wa farafinatɔma Union Africaine san 2013 ale kun ye lajɛba dɔ sigi sen kan walasa hakili jagabɔ bɛ se ka kɛ ko in kun kan ni manganiya jugutigi ninnu bɛ se ka kɛlɛ cogo min ni o ye piratiw ye kwaji siraw ni ɲɔgɔn cɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ nka jamanaw minnu ye kwajima jamanaw ye farafina jamanaw kɔnɔ olu ma se ka farafinatɔma Union Africaine dɛmɛ baara in langɛnɛmayali la maa minnu ni olu ye jikana taama ɲɛdɔma ŋanaw ye u k'u ma ko expertw olu y'a yira k'a fɔ kwajibolo min bɛ wele ko Golfe de Guinée ni o ye ka bɔ Senegali ka taa bila fɔ Angola ŋwara minnu bɛ da kuru na a kwajibolo in sanfɛ k'a ka ca kosɛbɛ a kundala jɛnya bɛ t'i jɔ kilomɛtiri 5,000 ni 700 ɲɔgɔn na lakanabaliya o sɛbɛkɔrɔ bonyalen don a kan kunnafoniw dun y'a yira k'a fɔ marasandeziw minnu ni olu bɛ farafina jamana ninnu lasɔrɔ kwaji fɛ a bɛ tɛmɛ nin yɔrɔ ninnu de fɛ wa 100 sarala 90 ani 2 bɛɛ lajɛlen tɛmɛ yɔrɔ don o de kosɔn farafina jamana 37 minnu kɛlen filɛ nin ye ka ɲɔgɔn sɔrɔ Nigeria duguba la Abuja a ka kan u ka hakili jagabɔ kɛ walasa u bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min ŋwara daba ninnu kurun na kwaji sanfɛ ni u k'u ma ko piratiw u bɛ se ka kɛlɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min. Nin y'a kalo 3 ye kunnafoni sɔrɔ sira kura internet o tigɛlen don Cameroun ni fa dɔ la fa min ye anglais fɔ fan ye u ka yɔrɔ ma ko région anglophone Cameroun ni gaɲaka yanfa don ka digi atilibi yanfa kan a n'a worodugu yanfa ka digi a gaɲaka yanfa kan kalo 3 in kɔnɔ olu de kɛmɛ ka wulikajɔ kɛ k'u kɔ da jamana ɲɛmayaso kɔ la k'a fɔ u mago bɛ laɲini dɔw la u b'a fɛ jamana ka minnu kɛ u ye barisabu ka da kan olu ye anglais fɔma yɔrɔ de ye Cameroun ni jamana kɔnɔ wa Cameroun ni jamana ɲɛmayaso bɛ ka baara kɛ ni faransikan de ye n'i ye kiiri bina ko jate minɛ sariyaw minnu bɛ kiiri bina k'u kan anglais ta kɛcogo ni faransi ta kɛcogo tɛ kelen ye a kiiriw jalatigɛcogow tɛ kelen ye a sariya senw fɛnɛ tɛ kelen ye lɔgɔli karamɔgɔw fɛnɛ bɛ o cogo la olu y'a yira k'a fɔ kalanko bina k'u fɛnɛ ka faransi kala bɛ kɛ cogo min na ani anglais ka kala bɛ kɛ cogo min na olu tɛ kelen ye nka faransika ko wajibiya anglais fɔma yɔrɔ kunna k'u tɛ jɛ ni a ye ko in gwɛlɛyara ka kɛ sababu ye ni ka fan in ka basigi tiɲɛ fɔ kuma dɔw la yɛrɛ u da sera a ma k'a fɔ u b'a fɛ jamana yɛrɛ ka tila Isa Bakari Chiroma ni ale ye Camerounkaw ka minisiri ye
minisiri min ɲɛsinnen do kunnafoni ko mɔ o ye a jira k'a fɔ bibi na jamana ɲɛmɔgɔ kɔni ka haminanko de ye ka se ka basigi nati jamana fandan naani bɛɛ lajɛlen la Cameroun wa nin yɔrɔ ye min ye nin ye ni o ye bamɛnda fanbɛlaw ye anglais fɔma yɔrɔ filaw minnu ni olu bɛ Cameroun ni dugukolo kan ni marabolo fila do u ka wulikajɔ bɛ ka kɛ sababu ye ka Cameroun nin basigi tiɲɛ o kuma na kunnafoni sɔrɔ sira kura ni o ye subahana mansinw lasulu ye internet a tigɛli bɛ wajibiya jamana ɲɛmaya so ma barisabu ka d'a kan ni a bɛ kɛ sababu ye ka basigi tiɲɛ bawo sira in de fɛ fɛn caman bɛ se ka bila a kan k'o kɛ wulikajɔ kun ye jamana kɔnɔ ka jamana bɔ a taabolo kan o kuma na n'o tigɛra siɲɛ kelen o ye ko nɔgɔyalen ye nka maa caman fana y'a yira k'a fɔ kunnafoni sɔrɔ sira kura internet tigɛ ko min ye nin ye nin marabolo fila ninnu na anglais fɔma yɔrɔ Cameroun ni dugukolo kan a bɛ kɛ sababu ye ka sɔrɔ fana segin kɔ k'a sababu kɛ maa caman dayirimɛ fana dulonlen do internet la. Congo Kinshasa jamana kono jɛnsɛlɛkɛnɛ ni tɔma Nations Unies ka hadamadenya hakɛ jateminɛ jɛkulu maa minnu ye munumunu zalo kɛ waati dɔ la ka jira k'a fɔ u tan bɛ bɔ dingɛba damadɔw kan Congo Kinshasa mara dɔ la u ko mara min ma ko Kasai dingɛba min kɔnɔ ni maa caman va mɛn k'i su don a kɔnɔ n'an bɛ a jira k'a fɔ u bɔra kura wɛrɛw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya Kananga fanfɛlaw la maa 40 ɲɔgɔnna bɛ o kɔnɔ minnu vara marsikalo tile 28 n'a tile 30 Congo Kinshasa kɛlɛcɛw yɛrɛw de fɛ ni k'u dogo k'u su dun olu fɛnɛ bɛ taa fara hali bi Kasai kɔnɔna na dingɛ 17 dingɛ belebelew minnu ni su kɛra olu kɔnɔ k'u den k'olu datugu o b'a jira k'a fɔ u ko fɛn min ma ko fosse commune ni o ye dingɛ belebelew ye ka mɔɔw foroba su do o 40 de yelen do bi Congo Kinshasa jamana kɔnɔ san 2016 uti kalo la kana se bi mɔ nka jɛnsɛlɛkɛnɛ ni tɔma Nations Unies ka hadamadenya hakɛ jateminɛba ninnu y'a jira k'a fɔ kura wɛrɛw bi sɔn ka ye don nataw la a tɔ tora fɛn min ye sa ka su ninnu wɔgɔbɛ k'u labɔ barisabu ka d'a kan u falen k'u su do diɲɛ y'u fa o sidɔn dɛ jɛnu de bɛ dingɛba ninnu kɔnɔ su la u fɛnɛ ma dɔn o kumana ko sɛgɛsɛgɛliw de kan ka dayɛlɛ sa don nataw la ka su ninnu yɛrɛ wɔgɔbɛ k'u jateminɛ nka o fɛnɛ se tɛ Congo Kinshasa jamana ye o de kosɔn jɛnsɛlɛkɛnɛ ni tɔma Nations Unies ka hadamadenya jateminɛ jɛkulu maa ninnu ye a jira k'a fɔ u bɛ a ɲini jɛnsɛlɛkɛnɛ ni tɔma Nations Unies fɛ a k'i sen don baara in na ka se ka baara in nɔgɔya walasa maa minnu donnen do u bɛ se ka sɛgɛsɛgɛ kisɛw minnu kɛra sababu ye k'u fa ni mamurulen jɛkuluw ka kisɛ do walikɛlen jamana ɲɛmaa Joseph Kabila n'a ka fanga ka surasiw ka kisɛ do o bɛ se sidɔ ni sɛgɛsɛgɛliw kɛra an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ marisi kalo labandaw la farafinna tɔnba Union Africaine ani jɛnsɛlɛkɛnɛ ni tɔnba Nations Unies olu kun ye a jira Congo maa ɲɛmaaw la k'a fɔ u ni u bɛ jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka sɛgɛsɛgɛli in kɛ ɲɔgɔn fɛ nka kalo kelen kɛlen kɔfɛ taama mana sisi ma bɔ hali bi jɛnsɛlɛkɛnɛ ni tɔnba Nations Unies bɛ ka makɔnɔni kɛ wa y'a jira k'a fɔ ale yɛrɛ bilama gwɛlɛyaba bɛ a ka sɛgɛsɛgɛlikɛlaw kan barisabu ka d'a kan u taatɔ dingɛ ninnu ɲiniyɔrɔw la jamana ɲɛmaayaso n'o y'a sɔrɔla dan b'a yɛrɛ la a kan ka bila u ɲɛ baaraw bɛ se ka nɔgɔya u bolo cogo min na k'olu bɛɛ lajɛlen kɛ u ye walasa u ka taa dingɛ ninnu ɲini k'u ye nka kuma dɔw la u b'a ye k'a fɔ jamana. jamana ɲɛmaaw de bɛ k'u babali u ni dingɛba ninnu yeli cɛ. jɛnsɛlɛkɛnɛ ni tɔnba Nations Unies ka hadamadenya hakɛ jateminɛ jɛkulu maa minnu ye munumunu zalo kɛ waati dɔ la ka jira k'a fɔ u tan bɛ bɔ dingɛba damadɔw kan Congo Kinshasa jamana kɔnɔ jɛnsɛlɛkɛnɛ ni tɔnba Nations Unies ka hadamadenya jateminɛ jɛkulu maa ninnu ye a jira k'a fɔ u bɛ a ɲini jɛnsɛlɛkɛnɛ ni tɔnba Nations Unies fɛ a k'i sen don baara in na ka se ka baara in nɔgɔya walasa maa minnu donnen do u bɛ se ka sɛgɛsɛgɛ kisɛw minnu kɛra sababu ye k'u fa ni mamurulen jɛkuluw ka kisɛ do walikɛlen jamana ɲɛmaa Joseph Kabila n'a ka fanga ka surasiw ka kisɛ do o bɛ se sidɔ ni sɛgɛsɛgɛliw kɛra an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ marisi kalo labandaw la farafinna tɔnba Union Africaine ani jɛnsɛlɛkɛnɛ ni tɔnba Nations Unies ka hadamadenya hakɛ jatemin
Jɛnselegɛnɛ ni tɔnba Nations Unies ni farafina tɔnba Union Africaine bɛ ka jɛk'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka lajɛ baaraw bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min n'a ma ɲɛ k'a fɔ maa kura sɔrɔla farafina tɔnba Union Africaine Commission ɲɛmaaya la Tchadikaw ka jamanaden Musa Faki Mahamat ale ye wulikajɔ kɛ ka se jɛnselegɛnɛ ni tɔnba Nations Unies jabala la New York ani jɛnselegɛnɛ ni tɔnba Nations Unies ɲɛma Antonio Guterres jɛra ka baara dɔw sigi sen kan ka bɛnkan dɔw tɛgɛnɔ bila bɛnkan min bɛna kɛ sababu ye ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ bɛn ni basigi sinsinni kan diɲɛ kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna lakanabaliya o kɛlɛli maa filaw Antonio Guterres ani Musa Faki Mahamat farafina tɔnba Union Africaine ɲɛma kura u y'a yira k'a fɔ a ka kan jɛkuluba filaw ka jɛ ka u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'u ka jɛ kɔrɔ don avril kalo tile 18 tɛmɛnen Antonio Guterres ni Musa Faki Mahamat u sigira ni ka kuma kɛ jɛnselegɛnɛ ni tɔnba Nations Unies ɲɛma y'a yira k'a fɔ ale kɔni min ka da ye o ye k'i sinsin farafina tɔnba Union Africaine ka u ka jɛ ni ka bamajiya walew kɛlɛ a ko tiɲɛ don jɛnselegɛnɛ ni tɔnba Nations Unies se tɛ ye k'a fɔ k'a bɛ basigi jagoya sinsin diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔni kɔnɔ nka seko ye fɛn min ye ka se ka o kɛ ani a cɛkɛɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna farafina tɔnba o ye k'a lajɛ baarabolo minnu dalen don farafina tɔnba Union Africaine fɛ ni nafolo ko b'u jɛ k'a lajɛ k'o nafolo ɲini k'o bila u ka bolo kan min bɛ se k'a to u ka baaraw bɛ se ka dankɛnɛmaya farafina tɔnba Union Africaine ani jɛnselegɛnɛ ni tɔnba Nations Unies ka jɛ kɔnɔ musaka ko ta fan fɛ walasa hakilina in bɛ se ka sabati ni baarabolo dalenw olu nafolomuguw sɔrɔli ye o kɛmɛ ka yira k'a fɔ kɛmɛ sara la farafina tɔnba bɛ se ka 25 bɔ nafolo bɔta la o kumana jɛnselegɛnɛ ni tɔnba Nations Unies k'i jɔ ni 100 sara la 75 ye o yɔrɔ min y'o ye bɛnsen de ka kɛ o de kan fɔlɔ farafina tɔnba Union Africaine ni jɛnselegɛnɛ ni tɔnba Nations Unies ni ɲɔgɔn cɛ jɛnselegɛnɛ ni tɔnba Nations Unies k'i jɔ ni 75 bɛɛ lajɛlen bɔli ye 100 sara la a kɔrɔfɔ cɛ y'a mɛn
o de be dan sigi an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma ɲi kunnafonidiso ɲɛmɔgɔyaso fɛ k'a lase aw ma aw ni ce aw ka ɲamadali la aw k'an bɛɛ laseli nata ni ala sɔnna ma